Ambe aw bela jelen fo abol makel Bashir Chamne dum bi amula kana kay deuxième pont rond-point do ni o accès du accident mi mena kana yira soro kayndi konna la an kibara soro ka fo ko rond-point bana watuna ni abuli damera ko tuma be siraba kasara be ke a sanfɛ donc an kila kana kibara référence to tun ka fo ko deuxième arrondissement commissaire ni o Mustafa Jakite donc aya ka élément déployé yanno ka ta somara fela la 7h ta bla 10h la ani wula fɛ ka ta 17h la ka ta bla fo 19h kɔnɔna la cogo di u bɛ se ka circulation réguler mɔgɔw ta waati baarakɛyɔrɔ la sɔgɔmafɛla la ani mɔgɔw jigin waati ka t'u ka so wulafɛla la circulation bɛ se ka réguler cogo min na dɔ bɛ se ka bɔ siraba kasara la parce que bɛɛ lajɛlen y'a k'a fɔ ko sɔgɔmafɛla ani wulafɛla o heure masina de la i b'a ye k'a fɔ ko kasara barika ka bon kosɛbɛ mais an yɛrɛ bɛna taa micro tɛngu yan nɔ yan kɛrɛfɛ sigibagaw la minnu yɛrɛ ye bɛ rond-point yɛrɛ n'u bɛ ka baarakɛyɔrɔ bɛnnen don rond-point yɛrɛ lamini yɛrɛ ma ani rond-point yɛrɛ bolibagaw fo ka taa se polisiw yɛrɛ ma an bɛna taa micro tɛngu la k'u ka hakilata ɲini k'a dɔn rond-point in bɛ cogo min na sani polisiw ka se yan nɔ ani polisiw nalen rond-point in bɛ cogo min na an bɛ don min na i ko bi min bɔra o la an ka jango lajɛ. Ne tɔgɔ Yusuf Sangare n bɛ pièce feere de rond-point kura nin na quoi Kayindi rond-point bon sani polisi ka se yan birisa ɲagami tun don quoi parce que rond-point in filɛ mɔgɔ si t'a respecté parce que an ma deli a la quoi i y'a ye bon polisiw nali présence a fusara kosɛbɛ kosɛbɛ parce que a kɛra sababu ye hali ni mɔgɔw ye polisiw ye bɛɛ bɛ don rond-point kɔnɔ dɔɔni dɔɔni i y'a ye bon sani o kun ka kɛ accident cayara yɛrɛ yɛrɛ de mais polisiw nali alhamdulilayi camanba de bɔra a la. Ne tɔgɔ Mamutu Jara vraiment depuis sira in dilanna policiw kɔni yani policiw ka na waati bɛ accident bɛ kɛ yan mais depuis policiw ye yan nali daminɛ vraiment an bɛ ala tanto k'a barikada dɔ bɔra accident na hali ni accident bɛ kɛ a ka ca ka kɛ kɔnɔla ninnu na mais a man ca ka kɛ rond-point kɔnɔ sinon wagati bɛɛ accident de tun bɛ kɛ rond-point kɔnɔ yan mais alhamdulilayi Dieu merci an bɛ ala tanto bi accident minnu bɛ kɛ a bɛɛ bɛ kɛ carré kɔnɔlaw de la mais rond-point kɔni ta kɔni o nɔgɔyara. bon tiɲɛ yɛrɛ yanni ka polisiw na yan rond-point na accident tun ka ca la kosɛbɛ kosɛbɛ mais depuis polisiw nana u bɛ mɔgɔw la tɛmɛ bani mɔgɔ caman bɛ a tɛ circulation cogo dɔn mais depuis polisiw nana a bɛ mɔgɔw la tɛmɛ vraiment accident nɔgɔyara ni kɔnɔla rond-point in kɔni accident vraiment depuis polisiw y'an jɔ da sɔgɔma ni wulada u bɛ jɔ a ye accident nɔgɔya kosɛbɛ bon an bɛ Kayi info mɔgɔw fana fo depuis u nana Kayi vraiment kunnafoni caman bɛ yen an bɛ ka kunnafoni sɔrɔ u sababu la vraiment an ka foli bɛ ka taa Kayi info mɔgɔw ye kosɛbɛ. bon polisiw nana bon vraiment lafiya bɛ ka sɔrɔ dɔɔni dɔɔni mais hali polisiw jɔlen bon bɛɛ la u tɛ sariya bonya kosɛbɛ ka ɲa. bon merci. bon rond-point tun bɛ tiɲɛ yɛrɛ la parce que a créelen mɔgɔ caman tun b'a faamu mais bi a cayara Ala fɛ depuis polisiw jɔr'i la u y'a essayer ka faamuyali nati a don n'a masina bi na bɛɛ b'a dɔn panneau ye bɛ ka mun indiquer polisiw kosɔn parce que u b'a yir'i la e de kan ka jɔ nin de kan ka taa e de kan ka jɔ nin de kan ka taa a ye nafaba kɛ vraiment. polisiw kun tɛ yan mɔgɔ si kun tɛ yan bonya ni min y'a dɔrɔn u bɛ fila kɔnɔ sisan accident bɛ kɛ mɔgɔw bɛ sɛbɛn kari fɛnw bɛ kɛ mais polisiw nana yen sisan vraiment a faamuyali commencé a k'a la parce que n'u ye polisiw ye dɔrɔn u bɛ fɛrɛ u bɛ stopper sinon fɔlɔ u tun tɛ stop na i m'a faamuya bon tuma bɛɛ accident bɛ kɛ mais sisan accident dɔgɔyara vraiment a dɔgɔyara tiɲɛ yɛrɛ la. o de tɔgɔ ye Sidi Ag deuxième arrondissement de Kayi bon min y'an bila nin la ɲɛmɔgɔ de y'an bila nin la dɛ nous sommes commandés par le commissaire. Bon, on a barré nous sommes la police de circuler, les citoyens vont circuler librement. Et deuxième fois, de sécuriser leurs biens et de leur circulation routière. Bon, et la carrière y en a des, et dans la science, il y a un mot pas de combien, il y a un mot qui est accident qui est la science. Il y a Chemamba bola, Chemamba erreur. Mais le problème est depuis 7h jusqu'à 10h en bain. Il est là. De 17h à 19h en bain. Mais le problème est la population est en bonne situation. Nous avons mis à qui jouer là, parce que la population est pour le jour. On a une population de camarades. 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 On a une population de camarades.
allez ani population se ka taa ɲɔgɔn da de ko an b'o de kama n'u y'an bila yɔrɔ o yɔrɔ an b'a kɛ yan i y'a faamu sinon problème foyi t'an ni population cɛ e yɛrɛ ye juma ɲini yan mɔgɔ si ma kuma jugu fɔ yan diyama ye an bɛ se ka min f'u ye dɔrɔn ni polisikɛ ye min fɔ a k'i jɔ a kan k'i jɔ ka respecter yan de cɛ ayiwa an yɛrɛ sensibilisation depuis an nana an bɛ sensibilisation ça fait combien de mois maintenant 5 mois maintenant de rien bon ne ka kuma laban e kun ɲɛ b'a la an nana heure min na depuis 17h fo 20h an bɛ yan sɔgɔmada fɛ an bɛ kɛ yan depuis 7h fo 10h ga t'an bolo fo yɔrɔ t'an bolo an bɛ jɔ tile la baara dɔrɔn an dɔnna o de kama jago an k'a kɛ yan mais n'an ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se k'an dɛmɛ ka se ka gani dɔ jɔ pour que an bɛ se ka kɛ journée continue yɛrɛ vraiment o bɛ diya an ye kosɛbɛ yɛrɛ an ye partenaire dɔ sɔrɔ min bɛ se ka gani dɔ jɔ ka d'a ma vraiment a bɛ diya an ye kosɛbɛ ne kun bɛ se ko ne b'a fɛ k'o de fɔ population yɛrɛ ni min bɛ se ka kɛ a k'a kɛ i y'a faamu merci. Voilà, ne tɔgɔ ye Madu Kone n ye kunnafoni ɲinina ye radio Kayira la Kayi yan rond point min filɛ nin ye deuxième point min jɔra pont kura min jɔra Kayi yan o axe dɔ de ye nin ye a rond point bɛ taa rond point 4 ɲɔgɔn nin ye dɔ bɛ ɲɛfɛ wagati min na rond point in bɛ ban an y'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya caman donna rond point in kɔnɔna k'a sababuya kɛ faamuyalibaliya b'a la mais incivisme fana b'a kɔnɔna na parce que code de la route o tun tɛ bonya donc rond point na i kan ka jɔ yɔrɔ min na priorité b'i bolo yɔrɔ min na minnu kan ka tɛmɛ yɔrɔ min na i b'a ye k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen kun ɲagaminen don ɲɔgɔn na o kɛra sababu ye accident caman kɛra yan fo mɔgɔw yɛrɛ ni bɔra la accident camanba de kɛra yan wagati min na accident fanga nana bonya fɛn min ye deuxième arrondissement commissaire a y'a ka responsabilité assumer alors commissaire Jakite a ye a ka agent bila don o don sɔgɔma u bɛ na depuis 7h fo 10h wula fɛ u bɛ na 16 et 17h moins fo fitiri i n'a fɔ an ɲɛ wula cogo min na depuis u nana yan an y'a ye k'a fɔ ko accident a fanga dɔgɔyara kosɛbɛ surtout rond point kɔnɔna na hali n'i ye jateminɛ kɛ i na wagati i y'a ye accident kɛra mais o kɛra fo kɛrɛfɛla la donc rond point in kɔni kɔnɔna na depuis policiers nana en tout cas k'u to à présent ici accident kɔni o tɛ kɛ donc vraiment policiers nali yan a nafa ka bon an ye nafa y'a la et vraiment nous les encourageons d'y aller dans ce sens mais aw yɛrɛ ɲɛ b'a la yɔrɔ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen filɛ nin ye mais hangar tɛ yen c'est à dire yɔrɔ tɛ yen o bɛ se ka kuma tan ka to ka taa o kuma dogo yɔrɔ min na bɛɛ lajɛlen dun bɛ Kayi tileko dɔn donc vraiment ni solution sɔrɔla ka ga dɔ jɔ kɛrɛfɛ yan o bɛ se k'o k'u ka poste ye o donc u bɛ ɲɔgɔn échanger ni mun sɛgɛnna o bɛ se ka t'i sigi ga kɔrɔ don min na dɔɔni bɛ na échanger vraiment o bɛ nɔgɔya merci.